Bi an ye arabadonna mɛ kalo tile 4, nin y'an ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka dɔ tulo kan, o dɔ o de ka fɔ Gawo mara la, a yirala k'a fɔ ko kamelennin dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ni ale si yɛrɛ ye san 15 ye, ko dɔ ye muru kɔni turu ale la ni ale sara. Ayiwa, kibaruya min sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko Gawo ko commune dɔ bɛ yen ko n'a tɔgɔ ye Soni Albert ye, ko o commune na, ko nin ye funɛngɛni fila ye, ko olu fila bɛɛ yɛrɛ si bɛ taa san 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la, ko olu kɔni kɛlɛla. Kɛlɛ hukumu kɔnɔna la, ko u ye muru turu ɲɔgɔn na, ni kelen kɔni bɛ yen nɔ, n'o o kɔni fatura. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma nin banbagatɔ ninnu kɔni somɔgɔw bolo, olu y'a yira k'a fɔ ko nin don in kɛra selidon su de, n'o ye karidon su ye, ko nin maa kofɔlen ninnu tun bɛ ɲɛnajɛ dɔ la. Ayiwa, ko ɲɛnajɛ in kɔni hukumu kɔnɔna la, ko nin maa fila ninnu kɔni bɛ yen nɔ, ko u kɛlɛla. U ka kɛlɛ sen fɛ de, ko u ye muru ta ka a muru turu ɲɔgɔn na. Ayiwa, ko muru turulen ɲɔgɔn na, kelen kɔni bɛ yen nɔ, o kɔni fatura, wa kelen dɔ in, ko o bɛ finitigiw kɔni ka a bolo kan, ko ni min bɔra la, an n'o da tulo kan don n'a nata. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Bako Jikɔrɔni ACI, ni ale ye kin ye n'o bɛ Bamakɔ, ko yen kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ, ka sababu kɛ ko u ka sara dɔw bɛ yen nɔ, ko o ma d'u ma. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲɛ la, olu y'a jira k'a fɔ ko CSCOM de Bako Jikɔrɔni, ko ne o yɛrɛ bɛ Bako Jikɔrɔni kin na, ko e ye kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, ko u bɔra ka jira k'a fɔ ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ, ko ka sababu kɛ ko u ka sara kɔni dɔ bɛ gouvernement la. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin ye kalo 3 de ye, ko ka sunkalo fara kan, ko a bɛ kɛ kalo 4 ye, ko o kalo 4 de sara kɔni bɛ yen nɔ, ko o ma d'u ma. Ayiwa, ni maa kofɔlen ninnu kɔni tun y'a laɲini ko k'a daminɛ mai kalo tile 3 la fo ka taa bila a tile 5 la, ko olu kɔni tun bɛna baarabila kɛ. Ayiwa, wulikajɔ kɔni kɛra o sen fɛ. Bako Jikɔrɔni laadalamɔgɔw ale ni a fanga lasigidenw, olu kɔni bɔra ka kuma ɲɔgɔnya ni maa kofɔlen ninnu ye, ko u ka sabali, ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ka wari bɛ se ka d'u ma. Ayiwa, o de hukumu na, ko ni maa kofɔlen ninnu y'a jira k'a fɔ ko u tɛna baarabila kɛ fɔlɔ, nka ko ni u ka laɲiniw ma sabati, ko don n'a nata, ko olu kɔni bɛna baarabila kɛ. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin ye maa 9 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ de ye, ko olu de ka sara ma d'u ma. Ayiwa, ko o maa 9 kɔni na, a yirala k'a fɔ ko docteur b'o la, infirmier b'o la, laborantin b'o la, ani sage femme, ko o fana b'o o la. Ayiwa, ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kumaɲɔgɔnya minnu kɔni dayɛlɛlen don, ko ni olu ka laɲiniw ma sabati, olu bɛna baarabila kɔni kɛ don n'a nata. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ protection civile maaw, u y'a jira k'a fɔ ko selicinin kɔni fɛtiw kɔni ɲɛkɔrɔla la, ko sirabakan kasara min kɛra an ka jamana kɔnɔ, ko o bɛ taa 87 kɔni na. Ayiwa, kibaruya min sera ma o koɲɛ la, olu y'a jira k'a fɔ ko karidon min kɛra mɛ kalo tile fɔlɔ ye, n'o tun ye selicinin ye Mali kɔni na, o de hukumu na, protection civile maaw kɔni, u ye sɛbɛn bɔ. Sɛbɛn kɔnɔna na, u y'a jira k'a fɔ ko nin don kofɔlen in na, sirabakan kasara min kɛra Mali fan 14 kɔni na, ko o bɛ 84 kɔ bɔ. Ayiwa, ko o sirabakan kasara 87 kɔni na, a yira k'a fɔ ko 245, ko o maa de kɔni joginna, wa ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ, k'o fatura. Ayiwa, u y'a jira k'a fɔ ko nin ye waleya ye, waleya min kɔni bɛ yen nɔ, olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa sirabakan kasara kɔni bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Ko nka olu kɔni bɛ se ka min fɔ, o de ye k'a fɔ ɲinan ta, o kɔni fisayara ni san tɛmɛnenw kɔni ta ye. Wa a yirala k'a fɔ fana ko nin sirabakan kasara ninnu na, ko a fanba bɛɛ kɛra Bamakɔ ale ni Kulukoro kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, kibaruya kuncɛla, kibaruya wɛrɛ m'an bolo, o de k'a fɔ Sikaso yen mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka buru kɔni sɔngɔ yɛlɛra, ko wa k'o ye ko ye ko min man di olu ye. Ayiwa, ko kabini min ye avril kalo tile 28 ye, Sikaso kɔni ale n'a lamini na, ko dɔ farala olu kɔni ka buru sɔngɔ kan. Ayiwa, Sikaso dugulamɔgɔw, olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔngoya don kosɛbɛ nin wale in na, ko sabula gɛlɛya kɔni bɛ an bɛ wagati min na ko bi, ko gɛlɛya kɔni bɛ, ko n'a fɔra dɔ farala buru fana sɔngɔ kan, ko o kɔni ma nɔgɔn. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ, n'olu kɔni bɛ taa buru ta ko ka taa a feere burudumunanw ma, ko olu kɔni bɛ buru sɔrɔ 20 ni dɔrɔmɛ 4 na, wa maa minnu bɛ yen nɔ, o ye dugukɔnɔmɔgɔw ye, n'olu yɛrɛ kɔni bɛ taa buru san bitigiw ni yɔrɔ wɛrɛw la, ko olu kɔni b'a sɔrɔ 30 de kɔni na. Ayiwa, k'o ye ko ye ko min man di olu ye, sabula ko gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa, maa dɔw yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko nin gɛlɛya in kɔni min ye buruko yɛrɛ ye, ko o nɔ, ko o ma bɔ Mali kɔni na, ko sabula ko dɔ de farala farini sɔngɔ kɔni kan. Ayiwa, Sikaso ale n'a lamini kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu dusu kasilen don kosɛbɛ nin waleya in kɔni na. Ayiwa, hakilina jiginna, an b'a jira k'a fɔ buruko la, Mali yɛrɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, dɔ farala a bɛɛ lajɛlen kɔni sɔngɔ kan. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye k'a da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.